Balima radio sabuɲuma lamɛnbagaw dolo karamɔgɔ Aruna Fane don an famanen kun don ka sabu kɛ taama ye ka taa faso la mais taama nin ye hɛrɛ de ye ka da aw tulo kan hakili bɛ san yɛlɛma la n'o ye Ashura ye a sera Ala barika la an yɛrɛ bɛna awa san Ala tɔgɔw di adamadenw ma i n'a fɔ bi n yɛrɛ ka so a bɛ daminɛ i n'a fɔ 14h fo ka taa fɔ ko awa ɲinan san banna tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen awa hali bi san kibaru an bɛna di radio IKA FM kan bɛn mana kɛ don min ka sini o bɛna fɔ aw ye horoscope kɔnɔna na ni Ala tala ka jɛn n'o ye sini sibiri ye o la an bɛ juillet kalo ale tile 28 na san 2023 ka kɛɲɛ ni hijira san 1444 ni ka don 45 kɔnɔ ka bɛn ni jɔminɛ kalo ale tile 10 ye bi juma maa minnu mana bange mars kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma bélier funteni ale kalo fɔlɔ denw bélier tigilamaw gɛrɛjɛgɛ a senna ka teli ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se tile ban waati ma sɔrɔ minnu bɛna a ɲɔgɔnna musaka bɔ de bɛ a nɔfɛ baara kura ni jɛkuraw daminɛ waati ye tile cɛmancɛ kuma ye bi tɛ sɔsɔli don ye n'o tɛ n'a yɛlɛma ka kɛ kɛlɛ ye bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a janto a yɛrɛ ka farikolo la n'o tɛ banakɔrɔw bɛ se ka aw ɲɔwari nka n'a donna kɛnɛya tigilamaw ka bolo na bɛn fura ma bélier a minnu furulen don furuɲɔgɔn bɛ se ka kɛlɛ diyagoya ɲini aw fɛ minnu yɛrɛ bɛ furu kan k'a ɲini a kumaw kan ka boloda ka kɛɲɛ ni don wɛrɛ nataw ye taama siraw la a dusukasi de ka ca ka tɛmɛ a dususumaw kan o tuma a ye saraka di kanubaw ma tile tɛmɛcogo filɛ bélier tigilama maa minnu mana bange avril kalo tile 21 ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni ale kalo 2nan denw toro tigilama sɛbɛnfuraw kan ka dafa n'o tɛ fanga tigilamaw bɛ se ka aw lajɔ sirakun na maakɔrɔbaw fɛ jɛɲɔgɔnya o da man di aw la o bɛna aw ma ni kɛlɛ ye baara kura ni jɛkura i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se k'o daminɛ baasi kɔni tɛ o la a dala kumaw baara bɛ kɛ ni o ye o tuma a ye baara kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye ni ka fɔtaw cogoya dɔ bi tile kɔnɔna na bonya dalen don aw kan k'a y'a jan don a yɛrɛ bakun la tile kɔnɔna na a bɛ se ka sababu ɲuman sɔrɔ i n'a fɔ a bɛ se ka sababu jugu yɛrɛ sɔrɔ o cogo kelen la toro bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali n'a y'o ta sɔrɔ fɛnw na caya ka baara kɛ ni jɛlenya ni laadiriya ye o n'a sɔrɔ fɛn caya sɔrɔw bɛ cun ka sumaya nka minnu bɛ da tigɛ kɔnɔ olu kolo ka girin jɛkura bɛ se ka daminɛ baara kura bɛ se ka daminɛ toro tile tɛmɛcogo filɛ a ye saraka di kanubaw ma maa minnu mana bange mai kalo tile 21 ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni ale kalo 3nan denw Gémeaux taama siraw jɛlen don ɲumanda ɲumansegi don fɔta ni kɛta barika bɛ o la sigo minnu kɛla sɔrɔ ka dugu jɛ bi la a bɛ kuma dɔ farali kan aw ka adamadenya hɛrɛw kan a bɛ se ka jɛkuraw daminɛ a bɛ se ka kokuraw daminɛ ko ni fitini bi yɛlɛma ka kɛ koba ye hɛrɛ na sira fɛ ka ɲɛsin aw ma ana jigida yɔrɔ sɔrɔ ana kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ bi tile kɔnɔna na min bɛ kɛ bonya kɔma dan ye bi tile kɔnɔna na a bɛ se ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn sa a bɛ se ka bolominɛ bila dilanyɔrɔ la taama siraw jɛlen don yɛlɛmali kuraw ka di aw la Gémeaux tigilama sɔrɔ dayɛlɛlen don tile mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ banamini tɛ aw ye saraka kan ka di kanubaw ma maa minnu mana bange juin kalo tile 21 ka taa bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma cancer sɔmiya ale kalo fɔlɔ denw cancer tigilama dunga fa bɛ sabati kɔnɔbara yan fan fɛ bi tile kɔnɔna na baara kuraw bɛ se ka daminɛ jɛkuraw bɛ se ka daminɛ layidu minnu dara ka bila bi ka o na ɲɛnabɔ jamafɛjɛrɛw ka di aw la a bɛ se k'a sen n'o kalafili la bi tile kɔnɔna na bonya ni karama bɛ taa adamaden fɛ ka ɲɛsin aw ma kansɛri a ka taama siraw la ana ɲumanda ana ɲumansegi taa kun fana na ɲɛnabɔ bi gɛrɛjɛgɛ dayɛlɛlen don sɔgɔma fo ka taa se tile ban waati ma bi ye muɲu ni sabali don ye aw fɛ a ye saraka di a yɛrɛ ba filaw ma tile tɛmɛcogo filɛ a barikalen don aw minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ cancer tigilama ye tile tɛmɛcogo filɛ maa minnu mana bange juillet kalo tile 21 ka taa bila août kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Lion sɔmiya ale kalo 2nan denw Lion tigilama aw bɛ segin a nɔkɔrɔw ka bi aw bɛ segin fɔtakɔrɔw ka bi ani maa minnu famanen don an n'olu bɛ ɲɔgɔn ye bi ye ko sɛbɛlama bɛɛ boloda don ye an na lawasa sɔrɔ bi maakɔrɔbaw fɛ jɛɲɔgɔnya da man di aw la hala jugulamaw bɛ se ka maakɔrɔbaw ci aw ma yaasa kana masala de bɛ da jateminɛ de bɛna kɛ fɔta ni kɛta la ka taa lakali fan wɛrɛ fɛ walima ka fɛɛrɛ ɲini a ka kow la
kile kɔnɔna na garijɛgɛ dayɛlɛlen don sɔgɔma fo ka taa se kile dakuma ma fura la. Jigi kan ka da a yɛrɛ bakun kan, a bɛ se ka jigi da maa kan bi kile kɔnɔna na. A bɛ se ka bolominɛ daminɛ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna bila yɔrɔw la walima k'a daminɛ tilayɔrɔw la bi kile kɔnɔna na, o ye hɛrɛ ye. Kile tɛmɛncogo filɛ, a ye saraka di a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ma, aw minnu ye lion tigilamaw ye. Maa minnu mana bange utu kalo tile 22 ka taa bila septembre kalo tile 23 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge. Somiya ale kalo sabanan denw. Vierge, aw na wuli ka bɔ a sigilanw kan k'a sɔrɔ farikolo tɛ a yɛrɛ cogoya la. N'a ma kɛ ni baarakɔrɔ sɛgɛn ye, a bɛ se ka kɛ ni banakɔrɔ ka wulili ye. N'a ma kɛ ni o si ye, dusumakasaya dɔ bɛ se ka k'a ye. A y'a janto a yɛrɛ bolominɛ na, a kana na tunu walima a kana na tiɲɛ, bi tɛ singa kɛ don ye. Bi tile kɔnɔna na sɔsɔli banbali a y'a sen bɔ o la. A minnu furulen don ka ban vierge, a ni furuɲɔgɔn bɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ. N'a sabu ma bɔ aw la, a sabu yɛrɛ bɛ se ka bɔ furuɲɔgɔn la cogo dɔw la. A kan ka jija ni ka barikada kɛ i ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ ka fɛ k'o la bi tile kɔnɔna na o da ka di aw la. Bi a kana bolo kɔnɔ jɛgɛw bila senkɔrɔ jɛgɛw ɲɛ, n'o tɛ nimisa bɛ se ka ye a la. Tile tɛmɛcogo filɛ ka ɲɛsin aw ma, bi garijɛgɛ dayɛlɛlen don nka ɲɔgɔnna musaka bɔ kɔni bɛ a nɔfɛ. Maa minnu mana bange septembre kalo tile 24 ka taa bila octobre kalo tile 23 la, n'an b'a fɔ olu ma balance. Kawulɛ ale kalo fɔlɔ denw. Balasi tigilama, aw n'a yɛrɛ sɔrɔ lajɛrɛ dɔw kɛnɛ kan min bɛ adamaden dusukun kami kami. A bɛ se ka kɛ janaja kɛnɛw ye walima a bɛ se ka kɛ masibako wɛrɛ kɛnɛw ye. Garijɛgɛ sɛnɛ ka suma, maa minnu ka juru bɛ aw la u bɛ se k'a nɔbɔ, a ta bɛ minnu na a bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ u nɔfɛ. Bi tile kɔnɔna na a bɛna don ko minnu na a bɛ bisi basa sɔrɔ a ɲɛ ma ka sɔrɔ k'a ko dɔw dilan walima k'a yɛrɛ bila tiɲɛni sira fɛ. Bi tile kɔnɔna na taama siraw la a dusukasi ka ca ka tɛmɛ a dususumanko kan. A kana maa si bila a ka hajuw la, n'o tɛ a tɛna woloma aw sagoya la ni dusumakasaya tɛ. Bi tile kɔnɔna na jano yɛrɛ la a y'o kɛ a yɛrɛ bakun la a n'a bolofɛnw na yaasa a kana na tunu cogoya dɔw la. A y'a jigi da a yɛrɛ bakun kan, n'a y'a jigi da maa kan bi nimisa de bɛ a kɔfɛ. Bi tile kɔnɔna na n'a y'a ci kɛ wulafɛ taama ye suna ko ala fan dɔ fɛ min tɛ aw yɛrɛ sakona yɔrɔ ye. Tile tɛmɛcogo filɛ ka ɲɛsin balasi tigilamaw ma, bi ye bisi basa don ye. Jigi kan ka da sɔrɔtaw wolomali ka wulafɛ ka don su kɔnɔna na nka a tɛna nisɔndiyaba sɔrɔ a la. Anw mana bange octobre kalo tile 24 ka taa bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion. Kawulɛ ale kalo filanan denw. Scorpion tigilama, aw na wuli ka bɔ a sigilanw kan k'a sɔrɔ farikolo tɛ a yɛrɛ cogoya la. N'a ma kɛ ni banakɔrɔ wulili ye walima ninkanko dɔ tiɲɛni walima tɔɔrɔ wale dɔ ka ɲɛsin aw ma. A y'a janto farikolo la, n'o tɛ banakɔrɔ bɛ se ka lawuli walima dumuni kɛtaw bɛ se ka wuli. Bi tile kɔnɔna na a y'a janto fɔta ni kɛta la, n'o tɛ a bɛ se ka laban sɔsɔli la min bɛna ni kɛlɛ ye ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani goya don ɲɔgɔn na. A kana ko kura daminɛ bi, a kana jɛ kura daminɛ bi scorpion, n'o tɛ nimisa de bɛ a kɔ. A ka taama siraw la dusumakasaya a b'o sɔrɔ sirakun na, taakun fana tɛ kɛ aw sagoya ye coyi. Muɲu ni sabali kɔni a bɛ se k'o ta bi ni ka muɲu ni sabali kɛ sigiyɔrɔ kelen ni basigi la. A ye saraka di kanu sira fɛ bi tile kɔnɔna na scorpion tigilamaw. Maa minnu mana bange novembre kalo tile 23 ka taa bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire. Kawulɛ ale kalo sabanan denw. Sagittaire, aw na wuli balima kungow la walima sigiɲɔgɔn kungo walima denmisɛnninw ka kungo. Bi tile kɔnɔna na a y'a cɛsiri a fɛ, a na bonya ni karama sɔrɔ a kɔnɔ. Garijɛgɛ sɛnɛ ka teli ka ɲɛsin aw ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye u na fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kunba kelen ye wulada yan fan fɛ. Yɛlɛmali kura ko kura daminɛ bolominɛ bila dilanyɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ. Ko minnu ye aw kamana gan domajɛ a bɛ se k'a ɲɛɲini bi sebaya na sɔrɔ sagittaire. A ka jɔrɔnankow bɛna caya. Wula fɛ ka don su kɔnɔna na a na i ka dɔn k'a fɔ ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ a ka jɔrɔnankow la. Saraka kan ka di kanubaw ma. Taama siraw ka teli bi tile kɔnɔna na ɲumanda ɲumansegi don sagittaire. Maa minnu mana bange décembre kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne. Fonɛnɛ ale kalo fɔlɔ denw. Capricorne tigilama, jano yɛrɛ la bɛ yen bi tile kɔnɔna na ni dumuni kɛtaw ye, n'o tɛ a bɛ se ka bana bila aw la. A dɔw bɛ se ka na janfa sira fɛ walima a dɔw yɛrɛ bɛ se ka na aw yɛrɛ farikolo ni dumuni minnu tɛ taa, o bɛ na ni tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin aw ma bana dɔw wulili la. Garijɛgɛ dayɛlɛlen don tile badala kɔnɔ a bɛ cun ka sumaya. Taama siraw jɛlen don tile badala kɔnɔ nka siraw kɔni tɛna teliya, taakun kɔni bɛ ɲɛnabɔ nisɔndiya kɔnɔ. Baara kura ni jɛkura daminɛ waati ye tile cɛmancɛ kuma ye ka ɲɛsin aw ma Capricorne. A kan ka baara kɛ ni aw yɛrɛ kun ka hakilinaw ye, k'aw fisa ni maa wɛrɛw ka hakilina ye. Bi tile kɔnɔna na maaw bɛ k'o bilisa ɲami ka ɲɛsin aw ma, Alahu Taala n'a bɔ o siraw fɛ. A ye saraka di jigiya sira fɛ, tile tɛmɛcogo filɛ Capricorne.
Maun mana bange janvier kalo kile mugani kele ka taa bila février kalo kile 19 donna n'an b'a fɔ olu ma verseau fonɛnɛ ale kalo 2nan denw verseau tigilama aw ye sigo minnu kɛ sɔrɔ ka dugu jɛ bila sigo jaabi de bɛ boli i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ma jigiya dɔ sɔrɔli ka aw fɛ min bɛ aw dɛmɛ a ka kungo jugu la ni k'a bɔ a ka tɔɔrɔ kow la a ka sigo jaabiw de bɛ boli o ka bi tile kɔnɔna na baara kuraw ni jɛkuraw bɛ se ka daminɛ ji i ka dɔn k'a fɔ taa ni ka segin bɛ se ka kɛ aw fɛ bi tile kɔnɔna na kunnafoni kun bɛ aw ka bataki sira nɛgɛjuru sira a bɛɛ lajɛlen ɲɛtaa ko ni kɔrɔta ko ye ka ɲɛsin aw ma ani jigiya ɲuman k'o sɔrɔ bi tile kɔnɔna na a bɛ se ka jigi da a yɛrɛ bakun kan a bɛ se ka jigi da maa wɛrɛ kan bi bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la nafolo bɛ se ka ta ka aw jɛ ɲɛfɛ sa ko minnu gɛlɛyara aw ma don ma jan n'a y'a laɲini bi sebaya na sɔrɔ tile tɛmɛncogo filɛ ka ɲɛsin aw ma verseau tigilama a barikalen don maa minnu mana bange février kalo tile 20 ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson fonɛnɛ ale kalo 3nan denw poisson tigilamaw bi ana kunnafoniw sɔrɔ a kɛyɔrɔw la minnu bɛ adamaden kɔni gan i kamana na ana kow ye an ɲɛla bi tile kɔnɔna na min bɛ se ka adamaden fana gan i kamana na kanu o bɛna sinsin ka ɲɛsin aw ka farikolo ma k'a sabu kɛ a ka kanubaw yeli ye bi aw minnu furulen don furuɲɔgɔn bɛ se ka kanu ta ka aw sɛgɛrɛ walima aw yɛrɛ bɛ se k'u kanu cogoya dɔw la sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye a ye kun ni sɔrɔtaw ye nata cɛjugu poisson o bɛ se ka aw sama ka se masibaw dangan na bi tile kɔnɔna na fɔta ni kɛta a y'a janto a la ka baara kuraw daminɛ ka jɛ kuraw daminɛ a kan ka a janto o fana la tile kɔnɔna na bi maa sɔrɔ maa minnu bɛ a dɛmɛ a ka kungo gɛlɛman ni a nɔgɔman na bi a bɛ se k'a jigi da a yɛrɛ bakun ka fisa ni maa fɛ jigi ye bi layidu minnu dara ka bila bi ka a kana jigi da o kan tile kɔnɔna na ana maaw ye maa minnu fana kamana gannen don kanu ka kamanagankow lakale aw ye poisson tigilama poisson a ye sɔn i ka dɔn k'a fɔ ni aw yɛrɛ kun ka sɔrɔtaw ye o da ka di aw la bi a bɛ se k'a jigi da a yɛrɛ bakun kan bi a bɛ se k'a jigi da fɔta ni kɛta kan ka bɛn ni aw yɛrɛ bakun ka hakilinaw ye n'o tɛ maa wɛrɛw ka fɔta n'u ka hakilinaw a kana baara kɛ ni o ye fiyewu jufa kɔnɔfɛnw a y'a janto a la poisson n'o tɛ a bɛ se ka buru aw nɔfɛ saraka kan ka di kanubaw ma tile tɛmɛncogo filɛ a ye kun ni sɔrɔta ye poisson bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali o kɔni ka fisa o na kɛ sabu ye maaw na bɛn baara kura daminɛ jɛkura daminɛ o bɛ se ka kɛ layidu minnu dara ka bila bi ka u na ɲɛnabɔ tajuru sara don ye bi ye nka bi tɛ sɔsɔli don ye bakuruba kunnafoni la an bɛ se k'an jigi da sɔrɔtaw kan sɔgɔma fo ka taa se tile dakuma ma fura la taamasiraw barikalen don tile mun bɛ bɛɛ kɔnɔ bakuruba kunnafoni la ni yɛlɛmali bɛ minnu kɔrɔ o bɛ se k'o kɛ bi tile kɔnɔna na o na kɛ ɲɛtaa ni kunkɔrɔta ye ko kura ni jɛkura bɛ se ka daminɛ bakuruba kunnafoni la an ka saraka di an yɛrɛ kanubaw ma tile tɛmɛncogo filɛ bakuruba kunnafoni la den minnu bɛ sanu bɛna bange ka kɛɲɛni k'a dɔn k'a fɔ jɔmɛnɛ kalo tile 10 ye bi juma a denmasinaw faamabaw na bɔ u la don n'a nataw la dɔnnibaa lakikaw na bɔ u la jama ɲɛmaw na bɔ u la nafolo tigilamaw bɛ bɔ a denmasinaw la alaw tala b'u sɔn sija ni kɛnɛya la ani tɔgɔ bɛɛ kɛ maaw ye minnu kariyalen don u ka sɔrɔtaw kan u ni maaw bɛ diɲɛ la don nataw la alaw tala b'u tɔgɔ se yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ n'o ka jan kosɛbɛ bɛɛ kɛ maaw ye minnu ye maa sɛbɛlamaw ye diinɛko bɛ diya u ye ani ala ko awa i ka dɔn k'a fɔ den minnu bɛ bange ka kɛɲɛ ni bi awa tile 10 ye n'o ye i ka dɔn k'a fɔ jɔmɛnɛ kalo ye bi juma i ka dɔn k'a fɔ dolo min bɛ n'a bɛna baara kɛ sanfɛ awa a tɔgɔ ye alizaharatu nazara dolo dɔnnaw kama planète dolo la ko Venus a bɛ jigin ni lahala minnu kɔni ye o filɛ i kɔrɔ nin ye kabi duguma jɛ ka ban an bɛna nugu jɛ ni nɛɛmaya ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ se ka kɛ ni sanji ko ye fa dɔw fɛ a bɛ se ka kɛ ni nɛɛmɛ gansan ye tile se kun jɛ waati ma surunya tile b'a ye k'a bɛ bɔ foroko kɔnɔ kabanɔgɔ bɛ bisi basa tile kɔni bɛna to damanda la fo ka taa tile dakuma se fura la mɛlikɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye giniya ilu jinɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ duguma jinɛ in tɔgɔ ye awa zɔbatu ni ka kulomajɔ ni ayiwa hakɛtɔ ɲini aw fɛ kɛrɛnkɛrɛn na an mɛnna k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn sɔrɔ arajo sanfɛ ka sabu kɛ taama bali ka tiɲɛ ka taa faso la sarakabɔ dɔw la nka hɛrɛ don ka ɲɛsin banbatɔ bɛɛ lajɛlen ye donc la an kun t'an bɛ o la faso kɔnɔ o de kama an famana kosɛbɛ arajo IKFM a ka ca la an bɛna san kibaru di ye ni Alahu Taala ka jɛn a kan ka di ka kɛɲɛ ni don min ni heure min ye an bɛn'o da tulo kan i n'a fɔ sini ni Alahu Taala ka jɛn horoscope kɔnɔna na awa san ala tɔgɔw labɛnlen don n'o ye sarinasi ye ne yɛrɛ Aruna Fane fɛ a bɛ di n ka so kɔnɔ yen nɔ kabi bi 14 heures fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ awa san yɛrɛ labanw ma ni Alahu Taala ka jɛn ka kɛɲɛ ni welefɔni ye 76 19 23 76 welekan filanan n'o ye Malitel ye 91 n'o ye 61 91 11 85
Ningunye auka bikle kibaruye kada akloka abalmake Aruna Fane fe kabo radio Sabunyuma fiensiro fe ninga haketo nyine au fe anga eri tarakanda ka sabuke sandona ani arajo che amafo alo talaka clear uche Aruna Fane bidolo don to mabe kabakobe kaso